ko yar ko fanki mana dia izra wudiga ba sigul ke kemeshegin biche sigin ana famu su na mo ma famu hal saw wallahi ni tura la ibe ka bai tura dalula yoro ni ake so mo do bai ka ke so ala ka mesa o an famu su da ma tuwa cha mana an goni mo mi ake so mala fe ga gaske ko Allah taala bake aha ibisa ngudi ga buti kono mais min kan buti kono ko sebe o wa azini fi nas bil hajj atu ka rijalan wa ala kulli dawri yatina min kulli fajjin amikin ka to kan wurdi buti ko nana ibisa kan wurdi buti kono wala ibisa wurdi buti ko nana kemen shen kemen shen bishi shen kemen shen bishi wa azini fi nas bil hajj atu ka rijalan wa ala kulli dawri yatina min kulli fajjin amikin ibisa kan wurdi buti ko nana kan ko sebe إذا جاء نصر الله والفتح كتوقع فينا ورد بتيكون أكاين كسبة فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور على فينا كاين كسبة سوتو مغون بيجالا يلا كثيرك مغون مسكين تيروكلي نافو نوبي دون تكا يلا وبيا ويديرل كي يرولا كتا كورو كليام تينا يسوي ما دوي يربي بوكاتاني من كتا دي كليام إجا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أنكر مغون ياكي كوني باي أنكر أنت فم ويبلو كفوا أكي no an yɛrɛ ka ismu lazam dɔ ye nin ala kan bɛ sababa ma wala ɲininkali nɔgɔyara wala ala kan bɛ sababa ma inshallah wala sisan mɔgɔde an b'a fɛ ka min fara ka dɔrɔn o ye suratul fatihi ye k'a fɔ mɔgɔw ka cɛsiri suratul fatihi nɔfɛ n t'a dɔn ne ye cɛ ma cɛ ka vocal yɛrɛ la bi a ko cogo di ko kaba y'a daminɛ a ka taa yɛrɛ t'a bolo bilen ala k'an bɛ sababa ma an ko i ka suratul fatihi wurudi siɲɛ kelen wallahi an karamɔgɔ Agibu Soso de y'a fɔ an karamɔgɔ Agibu Soso a ko k'ale mɔkɛ o fana ye nin kumakan ninnu o y'a ta Sɛma Tijani nɔ la nafa 10 min n'a bɛ suratul fatihi la ko n'ale fana sara kan k'a bɛ siran lahara Alahu Taala kana taa a minɛ a ma o nafa 10 in ditɔ nin kelen de fɔra sen fɛ kɔrɔ dalilu mun don lasiri bɛ an ka dalilu bɛɛ la ni mɔgɔ min y'a ta k'a baara an ka dalilu kɛbagaw de b'a dɔn an bɛ ka fɛn min bila wallahi cɛ in ye nin kɛ siɲɛ kelen bɛɛ bɛ se ka nin kɛ hali su in i da tɔ i b'i yɛrɛ sanuya dɔrɔn ni tugura la dɔ yɛrɛ y'a kɛ ka sugu dɔ la kali ne ye ne dabali banna wallahi k'a sɔrɔ an m'a fɔ mɔgɔ ye ko isigara don an y'a fɔ i b'i mago de ɲini Alahu Taala fɛ n'a ye mais sɔli mago bɛ fɛn min na a mago bɛ ka sanuya de tiɲɛ yɛrɛ la ni mago ɲini sira fɛ adamaden tan ni bigi mago ɲini Alahu Taala fɛ ka sanuya sinon hali ni ye salatu fɔ ka sɔrɔ i to se yɛrɛ b'a baraji sɔrɔ mais nin na an ko n'i datɔ sisan i b'i yɛrɛ sanuya ka se di ta i bɛ ka nafila min sera a bɛɛ kɛ i b'a fɛ ka ala min kɛ a bɛɛ kɛ n'i kila o bɛɛ la tuma min na n'i b'a fɛ ka da sisan dayɔrɔ labɛn na i yɛrɛ bɛna da sisan dɛ suratul fatihi wurudi siɲɛ kelen pe اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم باين الله تعالى على نكال هميني على مبني صلاتك على كريم صلى الله عليه وسلم ni صلاتك من بركة هنا من بعد نيجي نفع عليك دي على كريم صلى الله عليه وسلم أنا كسبه كاكي هدية كاكي على كريم صلى الله عليه وسلم ala mbi der ala kira bunya kama ani salatu ila fina valal kama ala ni hamin be ne la kadla ni muso ko do bayira Allah Taala la ni garse ko do bayira Allah Taala la ni barako do bayira Allah Taala la ni voyage do bayira Allah Taala la hal na so be ka jide tike bayira Allah Taala la ala ni mo be ko yin here mala ala kira kama in yala solo kida wallahi bi da ka duje ala kama be sawa wallahi mɔgɔ caman kɛ ko ɲini dɛ ne yɛrɛ de k'a bila reseau kan parce que ne yɛrɛ de y'a kɛ k'a ye n y'a kɛ k'a ye ka caya a faamuyara ala k'an bɛ sababa ma ala ka suratul fatihi ye suratu min don sɔli min an karamɔgɔ an t'a fɔ k'a bɛ suratu bɛ sanfɛ nka Alahu Taala kɔni ye kabako caman k'a la ka d'a kan sɔli caman bɛ yen an bɛ se ka baraji sɔrɔ a la mais mako dilan sira fɛ an ma suratul fatihi kɔni ɲɔgɔnna sɔrɔ fɔlɔ ala k'an bɛ sababa ma o kɔrɔ de k'a fɔ ko a ka fisa ni sɔli bɛɛ ye ayi an tun fɔ dɛ o ye waliyu ka kuma ye
donc Sheikh Baruba foti abe Sheikh do ka kuma la kali ko o Sheikh ba fo wala nyininga karta Sheikh mala fota karta Sheikh man tiyan kota komi ale kalanje ke amma batunya don ka ba fo ko kalamul awliya lam akum afham niti kunati wal yuka kuma fam wa akana yin da wal yuka kuma la so be wal yuka kuma do ta kalani Qur'an ya be ko ni be yonda chogodi bon ni ga fam yamba ta ro ni Allah ta'ala man batunya doni no yi ibina ta wal yuka ka kuma koro ke fendo ka sura ote saba ko li annahum hum wa ana ko oluye ne de ne to luka kando misala nabila Musa ni kadra ka tamala kadra e fencha manke kene ka amayu men dia jalagi gwalu wala ala kan be sabo wala di mbati ala jon ka kuma fen fam ato o chugulati kala ni sabo faka ni lalabu de on chama je dem salabi don ma dem sani chama be bi ngode ko so na ma sedu ma kala ma wote kala ni ma soro ble wallahi kalante soro kalante o papi kalande me ladabu te arma de rebe kala ni jogomi kala yere la ate dobe da kila bundo kala ngoro kuma do bo kala oni ko ka dugu kala kai tati be ndra bisinga to la bushi do la kala kan san chama de ke ala ko barala ay san chama de ke ka kala mo barka ni kala mo do kai ko fana so ma siga ne de to mani ni da min ka ala ko nyi bulu Allah akbar o tale la bla eta etu di toujours la kai parce que bagin ga wi yeni ke ha kai fe de ko kan ki da ko na sita ibi yere ma ko sakwa o ko kalam ko bi lada bula ni ma fe fam ko ka kuma la kana do la bla ki bala ko shi parce que déjà e ma fam ka ba e kana shi la fe fa ay déjà e ma fam e shi la fe fa ko ni bo ko ka kuma fam ka la yin do ka fo kun do aya fo yoro mi fe na ko don ana ya fo wati mi na ko don o kuma bi se ka kuma ka mais yɛrɛ ma kuma min faamu e t'a dɔn a fɔra waati min na e t'a dɔn a fɔra kun min kosɔn e t'a dɔn laɲini min bɛ kuma in yɛrɛ la e ka tila ka t'i sigi k'i b'o décortiquer a bɛ i n'a fɔ an ka environnement ka t'i sigi k'u bɛ taa conseil des ministres décortiquer o b'a fɔ aw bɛ mun don a la han ala k'an bɛn sababu ma donc o la k'a fɔ waliw ka kumaw la ka t'i da fa la cogo dɔ la cɛ man ɲi mɔgɔ adamadenw caman kɛra bi komi karamɔgɔ t'an na parce que déjà que classe kɛra rendez-vous ye ka ban ama karamɔgɔ ko dɔgɔyara an bolo dɛ classe de rendez-vous ne ne ka kalasira de ma ka ban mais ma fisa ne o o de bɛ kalan caman kunkolo la o ni y'a bɛtiri n'i ma farati ekɔliden kɔrɔ corriger la cogo la fo ka sɔrɔ senderi b'i bolo dɛ ni senderi ale yɛrɛ b'i bolo mais barika bɛ bɔ min sisan parce que an ka karamɔgɔ dɔ ko de ko depuis ale kɔni y'a ye maître jɔlen don kalandenw sigilen don k'ale b'a dɔn ko barika de nin kalan na ko de b'ale y'a ye bisimila an sɛbɛnni bɛ tableau kan ko mɔlum bɛ ka bere fara bisimila ko ala fana kun k'ale b'a dɔn ko barika tɛ nin ala k'an bɛ sababu barika b'a la mais laɲini ye min ye mɔgɔw an kan ka ɲɔgɔn jogo don an kana mɔgɔw lamɔ kalan dama kan an ka jogo yira u la karamɔgɔw bonya cogo i kan ka majigi dɔnniba wɛrɛ ye cogo jumɛn na i kan ka mun na kasa kɛ ni karamɔgɔ ye cogo di n'i ye dɔnniba dɔ ka kuma ye e ma sɔn min ma i kan ka ladabu cogo di i kan ka a kuma in bila minɛn jumɛn kɔnɔ a kan ka labaara cogo di fo nin de ka faamu an fɛ ala k'an bɛ sababu ma inshallah barika ye hadamaden i ka tilen ka sɛgɛn o de ye barika ye ka mɔgɔ ni dɔgɔna ko k'a ye i karamɔgɔ i ba i kɔrɔ i balima i sinji a fɛn fɛn ni dɔgɔla ko tant que ala sɔsɔ tɛ i bɛ se ka min k'a la i k'o k'a ye barika bɛ sɔrɔ ten de o kɔrɔ i mansa dusukun ɲini k'a dɔn sinon duwawu tɛ barika ye ayi duwawu tɛ barika ye o b'a sɔrɔ a balimaw la sisan mɔgɔ min bɛ kɛ mɔgɔlankolon ye dɛ o b'a sɔrɔ o de duwawu min kɛra o ye ba fɛ o ma k'a ye o ma ko mɔgɔ si fɛ nka munna ma minɛ parce que a kan ka minɛ ni baara min ye o baara t'a la nin bɛ an caman de pɛridi mɔgɔ mɔgɔw laɲini ye ko yanga de mɔgɔ caman bɛ bɔ ne b'a fɔ mɔgɔw ye tuma bɛɛ réseau kan n b'a fɔ réseau kan n b'a fɔ wajulu kɛnɛw kan ka bɔ boli la karamɔgɔw nɔfɛ n k'a dabila wallahi maa si tɛ kɛ fɛn y'a la karamɔgɔ ka ziyara bɛ yen wallahi f'an ka taa yan fɛ an bɛ taa yan fɛ kuranɛkalan cɛ i sabati ka sokɔnɔ ka baara kɛ n'i fa bɛ yen i cɛsiri i fa ye n'i ba bɛ yen i cɛsiri i ba ye k'i ba ladon a ɲuman ma i ka sɔrɔ ka bɔ sisan ka taa karamɔgɔw nɔfɛ e bɛ taa dɔ ye sisan a b'a sɔrɔ a bɛ karamɔgɔkɛ yɛrɛ ka mɔbili financer mais t'aw ka du kɔnɔ i ka bamuso yɛrɛ minɛ cogo filɛ a bolo e bɛ taa dɔ ye a bɛ ziyara misi de ale de b'a misi bɔ san o san
atoko be dama ay wallahi ka na ba se oge ay telme ke islama ka dai anga zira misi anga mulu misi ale de ba bebo me taka du kono na balmo chebe chudi balma chama jigi dallo aka na uji ratike atu shi nafa abe mindi karon ka ma balma re do ma ko bola ko dale ma reka saka ka ay reka de ba ha oti fu nyamoy ati barka sorala ati do sorala fu barka e fen do le de wasu alaka sallallahu awafo ko irido Allah fi rido walidaini wa sakatu la fi sakatu walidaini wa jannatu li ta'ati akdami ummahati ko ne mo ko yida kuma la yini kuma era ko rotel mai mi ne mo do ke ma ko taar jena bo do ci ma ko bala te bam so se mo do ga se mo ko ci o war jena bo ko de sen fo ko ni harsana jumai ko alaka jien adama demma o bi masa flaka jien bono masa flaka pour que alaka dimi ko rofana o masa flaka dimi de hal ni alaka barake ni masa flaka barake tangol du sukala ala tife oh pour que olu ka se ka ala ka se ka kife ke e ka masa fila jiyan ko wa ala adamaden yɛrɛ fɛnɛ ka alijɛnɛ bɛ i ba sen kɔrɔla la ba sen fɔ kun ye jumɛn ye i ka majigi nda a ma kunkolo fɔ a ye sen de fɔ pour que e de ka kɛ o sen jukɔrɔ bɔgɔ dɛ e de bɛ don ye de ni nana i suma i bamuso senkuru ma o tɛ ni nana i kunkolo suma i bamuso cɛmancɛ ma o tɛ ni nana i kunkolo yɛrɛ suma bamuso yɛrɛ kun damana ma k'aw kɛ kelen ye non danga yɛrɛ faleni farikolo ka di fomera wa barka be sɔrɔ tan de barka be sɔrɔ kalanden ni karamɔgɔ cɛ ka karamɔgɔ diyan ye ko ɲini k'a dɔn a bɛ tɛ fɛn min fɛ k'o to yen wallahi hali ni karamɔgɔ ma dugawu kɛ i bɛ barka sɔrɔ an ka segu jabate an delila k'a baro bɔ a taara ka karamɔgɔ fɛ yen kɔlɔko karamɔgɔ a taara ka karamɔgɔ fɛ yen a ye fɛn min ɲini barka de la a ma dɔnni ɲini wallahi a ye baara kɛ fo karamɔgɔ yɛrɛ m'a jate yɛrɛ fo a ye waati jan de kɛ sa a ɲɛ b'a la mugu cɛla baara cɛ ma mɛ ale dɔrɔn ne yɛrɛ nana don min yɛrɛ k'a ɲininka ko ne ye waati jɔ ko ne bɛ sa a bɛ san 7 bɔ sa dɛ a sɔrɔ baara ko cogo tɛ wa kida bɛ sini bɛ taa sini bɛ sira di ma a ye daji min k'a da fɔ bi a ka du kɔnɔ n'i gosira la sisan hali sisan n b'a f'i ye i n'a dɔn k'a fɔ i gosira adamaden dɔ la i m'a ye liberté mɔgɔw la bilen hali dɔnni yɛrɛ kuma man di mɔgɔw da bilen fɔlɔ karamɔgɔ tun mana wajulu k'i ye a bɛ mɛn i kulo kɔnɔ i m'a ye an bɛ yɛrɛ ko Sumala Dramé ka kuma dɔn wallahi Dramé ye nin fɔ dɛ mun y'a to an kɔnɔ wallahi a yɛrɛ nin fɔ dɛ mun y'a to an kɔnɔ barika mun b'u la de don sinon ko dɔgɔtɔrɔtigiw bɛ yan munna ninnu sera adamaden caman kan ka olu to yen dɔgɔtɔrɔtigiw bɛ yen ni misiri tɛ u ma deli ka maa si tubi ni misiri tɛ u ma deli ka maa 100 fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ si kan ko bɛ Alahu Taala ka diinɛ ɲɛfɔ u n'u ka dɔgɔtɔrɔya u bɛ mɔgɔw de kunbɛn misiri la n'a ye salamu da dɔrɔn u b'a dala korokoro de n'a fɔra ka auzu billahi minash jama silamɛ assalamu alaikum jama ne ye silamɛ tɛ sigi wa mais ni an ka taa yan fɛ diinɛ wajulu de bɛ yen ni ko in bɛ silamɛya kun an ka taa an ka kuma mɔgɔw ye k'a faamuya mɔgɔ bɛrɛ bɛ taa a ka dɔgɔn dɛ parce que Alahu Taala ye barika bɔ kumakan na nɔgɔ tɛ kumakan ninnu na o sɔrɔ mun fɛ barika de t'a la kalan mago bɛ hakɛ mun na o ma kɛ a kan ka ɲini cogo min na a ma kɛ karamɔgɔ barika ɲini cogo o tɛ yen sinon wallahi n'i ka karamɔgɔ dɔn k'i ka karamɔgɔ bonya k'a labato k'a diɲɛ ɲini Alahu Taala bɛ hayiba de d'i ma hayiba ye jumɛn ye n'i bɛ hali karamɔgɔ 100 cɛ la ni i nana adamadenw dusukun bɛ sɔn ko wallahi nin ye cɛ dɔ ye wallahi nin ye cɛ dɔ ye n'i kumana hali ni maa 1000 kumana Alahu Taala bɛ barika don i ka kuma la wallahi i b'a fɔ karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na don o yen nɔ o bɛ fɔ karamɔgɔ i n'a fɔ karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na yɛrɛ barikatigi dɔ don dɛ kitabu caman sɛbɛnla o mais mun y'an nɔrɔ Seku Aliyu ni Lagdari ninnu na n ko barika de don n tɛ dɔw don kitabu dɔ bɛ bɔ k'olu lagosi o mais mun na halisa Magama bɛ ka kalan mun na halisa Lagdari bɛ ka kalan mun na halisa Seku Aliyu bɛ ka kalan mun na halisa Arsala ninnu bɛ ka kalan an bolo parce que barika de b'u la nɔrɔ bɛ a la Ala k'an bɛ sababa ma n'o tɛ ne bɛ kitabu caman ba sɛbɛn kɔfɛ ka caya ne yɛrɛ ma ne sigi ko n'a dɔw tɔgɔ ye dɔw tɛ dɔn yɛrɛ dɔw ma tɛmɛ hali u ka dugu yɛrɛ kan a kitabu mɔgɔ si ma san parce que Alahu Taala ma nɔrɔ k'a la Ala k'an bɛ sababa ma salamu alaikum